Bobo Dioulasso kono fara kan Salimata Konate be bɔgɔdaga dilan kɛ a ka fɔ la a bɛ nin baara la kabini a denmisɛnninlama fo ka taa se bi ma kɔrɔya selen a ma a denw fana bɛna ta a kɔ numusow kɔnɔ ni baara bɛ sɔrɔ bakunda o ye kabini kɔrɔlen ko ye an mamusow n'an bamusow an wulila k'u sɔrɔ an mamusow y'a kɛ an baw y'a kɛ an fana kan ka kɛ musokɔrɔba ye an denw fana b'a ta an kɔ i n'a fɔ Bobo Dioulasso kɔnɔ Bamako fana Fatumata Balo ale sigilen bɛ bɔgɔdagaw cɛ la a ye ɲɛfɔli kɛ a baara kan sabula ale fana bɛ bɔgɔdaga dilan k'a feere mɔgɔ minnu bɛ daga baara in kɛ n'i y'a ta en 100% i bɛ taa sɔrɔ a 95% bɛɛ ye numu ye an bɛ mɔgɔ wɛrɛ minnu ta k'olu encadrer baara kɔnɔna na olu dɔw b'a kanu k'a k'u yɛrɛ ye timinandiya bɛ bɔgɔ labaarali la ani k'a kɛ magoɲɛlan ye duw kɔnɔ jidaga b'o la fo ka taa se tobilikɛlaw ma ani a ɲɔgɔn caman kɛnɛya ta fan fɛ furaw fana bɛ tobi a daga dɔw kɔnɔ a somɔgɔw barada dɔ sigiɲɔgɔn denbaya bɛɛ bana dɔ yɛrɛ bi adamaden minɛ b'a fɔ tubabu de farafin sira yɛrɛ kan n'i ma ji don nin de kɔnɔ ka ko n'a ye walima ka fila tobi daga nin kɔnɔ ka ko n'a ye dɔgɔtɔrɔ fila tɛ se k'a ɲɛ ni bɛɛ de bɛ bɔgɔdaga jɔda la duw kɔnɔ kɔɲɔ fana tɛ don fiɲɛ kɔ a n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na Fatumata Balo ye ɲɛfɔli kɛ a kan muso tɛ taa cɛso la ni bɔgɔdaga ma bila i kunna parce que fiɲɛ bɛ sumaya a bɛ sabali kɔkɔ fɛn bɛɛ de bɛ tagama ka na ale sɔrɔ a sɔrɔ yɔrɔ la k'i min ka taga a bɛɛ bɛ k'ale de la i b'a bɛɛ de k'u o yɔrɔ la o de kama fiɲɛ bɛ d'i ma ala k'i sɔn dusu suma na i ka cɛso kɔnɔna na ɲɛgɛlikɛlaw ye kokura fara a baara kan sabula u bɛ daga dɔw ɲɛgɛ ni pɛntiri ye a hakilina sɔrɔla bɔgɔdaga cilenw labɛntɔla de fɛ fo ka taa kɛ a dama baara ye dɔ bɛ kɛ soparilanw ye fo ka taa se baarakɛyɔrɔw ma tasuma bɛ yɔrɔ dɔ de jeni donc tasuma yɔrɔ min jeni n'a nana yan nɔ donc ni mɔgɔ y'a wusulandaga pɛrɛn-pɛrɛnlen ye i tɛ sɔn a na quoi donc u bɛ kɔli k'a la ka cɛncɛn k'a la donc kɔli k'a la ka cɛncɛn k'a la kɔli k'a la ka cɛncɛn k'a la fo ka n'a kɛ ka pɛntiri don a la dɔɔnin fo ka n'a kɛ baara yɛrɛ métier yɛrɛ siɲɛ kelen quoi u b'a san ka taa bila so kɔnɔ ka wusulan k'a kɔnɔ ka so wusu n'a ye i m'a ye depuis lawale a bɛ so wusu ni wusulandaga ye mais a bɛ ka motoriser cogo min na ka taa o bɛ k'a diya bɛɛ ye bɔgɔdaga baarakɛlaw y'a yira k'a fɔ ko ni baara kunbɛn sabula u b'u ka musakaw sɔrɔ a la wa bɔgɔdaga tolen bɛ a laada kɔnɔ farafinya la nin bɛɛ kun ye ka bɔgɔdaga diya maaw ye hali bi VOA Banbara tɔgɔ la Jiro Kiyedao Bamako